aw ni yakuma ne ni ma nɔ bi an t'an b'an munumunu an sigiɲɔgɔn dɔw fɛ yen nɔ la Côte d'Ivoire. Awɔ an bɛn'u ka pilakali de tobi bi ani sauce graine. Jɛnɛba ye produit min dilanlen don an yɛrɛ fɛ yen ba Maliba kɔnɔna na. Moutarde b'u bolo, vinaigre b'u bolo ani mayonnaise. An bɛ don min na ko bi Jɛnɛba ti ban abada Zarafa ni ma nɔ ka nasansegi kɔnɔna na. N'an bɛ sauce graine dilan n'o ye tenna ye an mago bɛ jɔ ten yɛrɛ la. Soko, zonzon ni ganga an mago bɛ jɔ olu la kosɛbɛ wa a k'a dɔn k'a fɔ ko misise yɛrɛ bɛ ne ta in na koyi. Komi ten pati de bɛ ne bolo ne bɛna n ta in sɛnsɛn dɔɔni i n'a fɔ tɛmɛnenw na u y'a fɔ cogoya min na a kan ka sɛnsɛn sabula nɔgɔ dɔɔni bɛ a la. An bɛna nafɛnw k'a la sisan. An bɛ jaba bila an ka nan na, tomati, soko ani misise min b'an bolo. N'a sɔrɔ olu ka golo in b'i bolo i bɛ se k'o k'a la. Ne ni ma nɔ n'an filila ka moutarde kɛ nin na est-ce que ivoirien t'an b'u ka télé la ko c'est midi. An bɛ barama buga da la jaba ni dani ka tobi ɲɔgɔn fɛ miniti 30 miniti 20 bɔ ɲɔgɔn n'olu mɔnna min kɛ an bɛ n'olu ta k'olu susu ka tila tuguni k'a yɛlɛma a kɔnɔna na. Hakili tɛ ne ni mana minnu na ni rappel ni ka ɲi an bolo kosɛbɛ tobilikɛyɔrɔ la sabula ni miniti 30 sera dɔrɔn ale bɛ kule. An ka tomati ni jaba susuko ɲuman an bɛ n'o yɛlɛma an ka da kɔnɔna na. Na kunjala man ne o de y'a to ni aubergine damadɔ fili a senfɛ ten dɔ diyagoya tɛ an bɛ barama buga da la k'a to yen nɔ f'a ka tobi fo k'a ji jigin n'a ji jiginna waati min na kosɛbɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka ganga ni zonzon k'a la n'o tɛ dɔwɛrɛ ye karabu ni crevette kɔ. An b'a ɲagami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ ka barama buga da la i b'a kɔgɔko jateminɛ dɛ. An b'an ka da jateminɛ n'a sɔrɔla an ka sogo ani sen mɔna aw yɛrɛ b'a dɔn ganga ni zonzon kɔni o mɔ ka di an bɛ sɔrɔ ka na gamugu k'a la. I bɛ gamugu ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma n'a dunnenba ka di i bɛ tɛmɛ kuyɛri ba ɲɛ kelen bɔ ɲɔgɔn kan. An ka na baara banna an b'a to yen nɔ ale ka wusu ka sɔrɔ ka na gɛrɛ an yɛrɛ ka pilakali la sa. Ni y'an ka pilakali dorodoro ye an bɛna sɛnsɛn sabula kuma dɔw la ɲagaɲagani dɔw bɛ k'a la. O kɛlen kɔ an b'a to yen nɔ fo ji ka yongo a sanfɛ ni ji yongora a sanfɛ an b'o ji in ta k'o bɔn ka bɔ a la awɔ an b'o sɛnɛ ka bɔ a la ka sɔrɔ ka n'a sigi ta kan an t'a tasuma dɔgɔya an t'a tasuma caya an bɛ sɔrɔ ka n'a fasali dabɔ sa. To fasa don koyi maa bɛ se to fasa la i kan ka se pilakali kɔni fasali la sabula ani dɔw bɛɛ bɔ an b'a fasa kosɛbɛ a fasalen ɲuman an bɛ n'a bila ka wusu nka i ka n'a bila ka wusu ka mɛn kosɛbɛ dɛ miniti 10 bɔ ɲɔgɔn dɔrɔn i b'a ta kun k'a fasa dɔɔni ka sɔrɔ k'a don manani kɔnɔ k'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma walima i b'a bɔ i n'a fɔ an b'an ka to bɔ cogoya min na aw bisimila.